Biye Juma ye marsikalo kilita anani samba flani muganturu foli be aw ye faw sigoro la amunu be kan laje mali kono mali ko kayo bisimila bi an ka kunofoni o keneka kunafoni damnela anga jamana finitigila ka kunafoni ya keneka ayirala ka foni wakati lawena kabini marsikalo kilita fuka sebila anga finitigila ka keleno ka wulika joko ni sabati mina uko ni meka tatu kuba magache wole tigila maula mopti region ani segu region ere konnala migra sababu yo ko ni basiki segi kana ni marabolo fla ko ni dugu miseni chama o konnala ama fala ka finitigila ka ufangasi kunungo alamsa marsikalo kilita ani saba femie mouvement M5 RFP olukoni suntike bado labe mikela M5 yere president fino Tairuba kene mika anga jamana maba chama kumino ni obetalike anga jamana ministre nyama general de division Abdoulaye Maiga aleka chidina wala sanga sega family chama usoro anga M5 RFP yere president anga kumala me Tairuba ambia bi shuina personnalité chama ambia le général de corps d'armée. Ismaël Ouagé, avec un représentant bien à travers Abdoulaye Fofana 1020. En même temps, son excellence, le général de division, le premier ministre Dr Abdoulaye Maiga, avec un représentant bien à travers honorable Ataï. Boubou Mabel bien, Précis bien non, Bougou Nyangadou bien, M5 Diaspora Tola, Dr Mohamed Kassoum Djire au Fana Béano. Et comment today ni dota doko be bo me hakato nyini ke jama fe ni nyina na mo mun toko ko fili do me tukute en même temps M5 victime biano na fora victime mo tan nani de fatura a wulika jola mais do banane fana dalendo a doni biche utifo la furata ko ko jenatika dona ngala mala we ya fo chugamna on de M5 ka tutre amatike almami kama amatique guide kama amatique mentor politique kama malikura kele de do o malikura kele wati do la chedo ni muso do nyokon soro a nyamugo yalla mais a chama nyo shuru shufe ka don ele ma nyama koro ka fasoko kele ka bola ka ke yere ko kele anu e retire de fonds ke o don parce que transition on de borani jama ferentain je l'ai dit mo munu ye waldon black ata assemblée ti ni Faisal Cissé fatura yeno ka ORTM ti ka cité administrative ti ou moko kononto mu ñoo signé désobéissance civile na fora lutlala ka ni kele ban yelema ka ke les anciennes méthodes antsaka soma transition à do kain à do main mais on va assumer les passifs et l'actif de la transition parce que on est honnêteté maintenant ka fo ka me do jabadje an yere jabadje ka do la nogo antola mais en Kelen, on va que sous le leadership du général d'armée, son excellence Assimi Goïta. Mais en tant que président du comité stratégique du M5 RFP, son excellence Assimi Goïta a haklito oula. Nous savons que demain, ni demain chogo demain chogo. Dogoma ani keneka ukake. Et ne ba don fana uyanga kuma me wanala sonama. Ame suite favorable solar. C'est pourquoi anya mugo wole bi ni sungalo barka maina pour la première fois parce que naka rôle en tant que président ka M5 tondo fara nyoka. Maintenant il y a d'aucuns qui disent que ameni kelemuna a be posonyini de la ou warnyini de la. Combat politique on ta la posonyini na anta la warnyini na c'est pour la conquête et l'exercice du pouvoir. Ça fait deux. Mais ni côté kabiti chek lokoro haklimo de ba famia. Maintenant nebe wole dans labam ke mama be kene kono ya M5 tondeo monu Bamako Kati bebeano mais mbe domine ko bibina c'est coordination. Je répète, c'est coordination. Mopti Tombouctou Gao Kidal Kolokani, Kati, Kita, Kaye, ani français coordination, ani Togo, ani Bénin, ani Gabon, ani Angola, ou te Tchedon, ou te Mousodon, M5 Nyamgoya la ni Tairuba. Pourquoi? Parce que Tairuba, ni Mwoma
ni ne ma mɔgɔ kɔn M5 kɔnɔ i ma ne kɔ a kɔnɔ parce que anw fɔlɔ de bɔra depuis le 14 Espoir Mali kura tɔgɔ la après gulekobatigi kelen nana M5 kɔnɔ a ka parti bɛ bɛ ka nɔfɛ après Kawjim nana à travers Mamoud Diko mais u y'a orienté k'an désorienté ka taa sira mun kan bi u bɛ kɛlɛ wɛrɛ de la mun ni Maliko kɛlɛ tɛ kelen donc anw ta ye Maliko kɛlɛ ye an ta tɛ Mako kɛlɛ ye M5 an ka position initiale transition k'a soutenir fo fini bɔ nɛrɛ bɔ. Alibi kunungo alamsa kunnafoniyaw kɔnɔna la an ka jamana ministre de la défense olu kɔni wuli ka jɔba dɔ kɛ kunun ko ka taga chantier yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ni chantier minnu bɛ tali kɛ kan minnu kɔni bɛna jɔ ni o bɛ tali kɛ min bɛ jɔ Amdalayi o sira yɛrɛ kɔni kan fɔ ka taa se kan min bɛna jɔ Prytanée militaire kɔnɔna la ani an ka jamana fintigilakaw ka lapitaniso min fana bɛna jɔ u tɔgɔ la ka se ka taa o baaraw kɔni o tagacogo olu lajɛ. Amito ayesi kunnafoniyaw kɔnɔna la meta Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ tiɲɛ don ni wagati na Burkina Faso jamana bɛ furancɛ fanga o kɔnɔna la min yɛrɛ la ka sanga ni Burkina Faso ka transition o sanfɛla ye Burkina Faso jamanadenw yɛrɛ kɔni bilan kɔni kɛ min na u ye a yira kabini capitaine Ibrahim Traoré a nana Burkina Faso jamana ɲɛmaaya la ka se bi ma a ye baaraba minnu kɔni kɛ Burkina Faso jamana ka ɲɛtagako la u ye da don olu la ka o kumaw yɛrɛ kɔni kɔrɔta ni o bɛ tali kɛ Burkina Faso jamana y'i bani min kɛ juru ani dɛmɛw tali la ka bɔ fɛn min nansara jamana olu yɔrɔ o kɔfɛ usine ba minnu jɔra jamana ka ɲɛtagako olu la fo ka taga se basigi segila ka na marabolo minnu kɔnɔna la ani jamana ɲɛmaa ye baaraba minnu yɛrɛ kɔni kɛ min na Burkina Faso jamanadenw bɛ a jigiya k'a fɔ capitaine Ibrahim Traoré a bɛna se ka wuli ka jɔ ba caman fana kɛ min ka bon ka tɛmɛ kɛlen kɔrɔ olu kan an b'a fɔ Ala ka capitaine fanga se Ala ka AES bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Ghana ka olu fɛ yen nɔ wagati na yirala ka fɔ Ghana jamana o bɛ ka AES jamanaw yɛrɛ kɔni senna o sira tagama ka d'a kan Ghana jamana ɲɛmaaw kɔni ye a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna u ka yɛrɛya ni o ye u ka souveraineté ka o kɔni sɔrɔ u ka sanuko ta fanfɛla fɛ min na Ghana jamana ɲɛmaa kɔni ye a yira k'a fɔ ko société internationale minnu bɛ ni o ye sanu bɔ entreprise ba minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o ye nansara jamana ni wali jamanaw kɔni tɛ olu tɛna olu ka jamana sanuko kɔni ɲɛnabɔ tuguni min na a baara bɛɛ bɛna ta ka di Ghana yɛrɛ société locale dɔ o kɔni ma min bɛna se ka kɛ sababu ye Ghana jamana ka se k'a ka sanukow ka olu contrôler ka sanga ni décision tali ye jamanaden caman kɔni ye a kɔkɔrɔma don nka a yirala k'a fɔ a bɛna se ka kɛ gɛlɛya dɔw fana kɔni o kɔnɔna la ka d'a kan a yirala k'a fɔ financement ko problème bɛ se ka na nka kuma kelen kɔni bɛ yen nɔ Ghana jamana ye a ka décision ta min na a y'a ka souveraineté yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka miiriko ta fanfɛla fɛ. An ka jamana kɔnɔna la docteur soba 15 minnu bɛ yen nɔ san o san ni sugantili kɔni bɛ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga n'u ka baaraba kelen yɛrɛ kɔni ni a bɛ f'u ma ko u ka performance o de hukumu kɔnɔna la san 2023 titiri la a yirala k'a fɔ docteur soba min yɛrɛ kɔni ye baaraba yɛrɛ kɔni kɛ ni ale ka baara fanga bonyana o de kɔni ye ɲota o kɔni ye min ye ɲɛfurakɛ yɔrɔ ye jɔyɔrɔ 2 la o kɔni taara ka di hôpital Jumali ma jɔyɔrɔ 3nan o ye hôpital professeur Bokar Sidi Sall ye min bɛ Katika olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ an ka jamana kɛnɛya tigilama o fana ni baara ka d'a kan o fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ɲɛtagako la ka sanga ni o cérémonie yɛrɛ o hukumu kɔnɔna jɔnjɔntiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛla kunungo alamisa marisi kalo tile 13 lapitanisoba yɛrɛ o kɔnɔna ni o ye Yota o kɔnɔna ye. An bɛ taa Kidali marabolo o kɔnɔna la fɛn min ye alamisa don marisi kalo tile 27 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 30 ye o de kɔni dinnen don Kidali région kɔni lakɔlimɛtiri kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ ka sigi ka taa u ka baaradaw kɔnɔna ni o ma kɛ maa o maa mana to kɔ nin dele kɔfɔlen o kɔfɛ ɲagilina da i kan i ni min ka kan ka d'a kan a bɛ fɔ o de ma ko abandon de poste. Ka kunnafoniyaw kuncɛ an dusuma kasɛyɛlɛ bɛ ni kunnafoniya in di kunnafoni min bɔra ka bi kunungo alamisa marisi kalo tile 13 an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ba dɔ ni animateur ba yɛrɛ kɔni don ni ale tɔgɔ Mori Sumano min na a ye animation kɛ ORTM kɔnɔna ni a ka émission tɔgɔ kun ye Terroir ye jamukan min kɔni tun bɛ wuli ka taa an ka jamana dugumisɛnninw na an ka jamana laadalakow seko ni dɔnko ka olu ta k'o yira diɲɛmɔgɔ la ORTM jabaranin kan min na a y'o baara kɛ san caman a kɛlen kɔfɛ ka retraite ta
2014 ORTM na ka wakati ke segala fiye bola su a segla kata ORTM na ka contrat kura signé ka jamukan kura da mi fo mi ma ko an o jamukan fana mina o be bo kalo kono shenkele jamukan mi be kuma an da biuni an ala da koro ulu yere koni ka Mori Sumano kele ko fe kani wakati bian bela jaralen koni ke farigan do koni ali soro farigan min kala farigan kun tagala surunye hore okumu konna la kunu alamsa optal du Mali konna la daba maka wole sera alima kale shito san biolo vla ani saba bonya kula kash sabu koni ke ni farigan kun tagala surundo koni Mori Sumano ni ale yere kita ka kerengela kukita dumeni abifuma ko fata o jeridu o dendo koni ale amafo ala ka sayake Mori Sumano ma lafiya akida sayaye amafo awnice afra faso kanuna anice akabara nyumon kella anice anga jamana sekoni donc oni adame koro olu yirali la je mogola anga jamana jabarani so sanfe Nile be daski ke anga biyu kuna funi ola mba fo ni ci aka lamelu ko nyumana ala ka bijuma bato bratirale ne ka songolo time ko nyuma dika hina ke bamagato ke legene bela